ira mun kade amena ga duniga sokono awoge o do amena o mune mane furu ma ko ka bena don do abina fo isege nindu de ni alache abina fi ma senge de non ne o ifina do sokono ni digi don écoutez ada ayiwa an bɛ k'u sigilen bɛ ka donba min ma kɔnɔ o don in de sera fɛn min ye karamɔgɔ ka du maaw ye k'o kɛn bɛ ka ɲɛnajɛ belebeleba labɛn ɲɛnajɛ min bɛ kɛ janvier kalo tile 31 2025 kɔnɔna na. Christine kisɛ kura de bɛ yen ko karamɔgɔ de bɛ ka na dili furu. E ko jumɛn a ye ne dagaw tɛ sɔn ka furu ne kamalen ma diɲɛ kɔnɔ. karamɔgɔ ni dili ko olu de bɛna furu ɲɔgɔn ma o furu yɔrɔ n'o bɛ kɛ ɲamakɔrɔ cité des enfants kɔnɔna na wa a su ɲɛmaaya tan bɛ ni k'a di Mande TV maaw ma wa donsarako la o kɛn bɛ ka bere belebeleba la o kun ni k'a bila dasi 400 na.